filɛbagaw ni a lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma bi ye tarata araba ye araba tubabukalo tile 17 janvier kalo an bɛ ale la san 2024 amara ko aigle ka mayo da gɛlɛyara an ko an t'a ɲini yɔrɔ jan ye mayo fa a ba a mamuso a tulomasama n'a fufa fu n'a fɛn bɛɛ lajɛlen o ye drapeau ye anw y'an ta kɛ drapeau ye mayo donkun tɛ drapeau de koyi aigle yɛrɛ ka wulikajɔ kɛkun tɛ drapeau ye wa n'u ye mayo sɔngɔ jigi Ernest a k'a bila a kunna k'a fɔ ko pirate tɛ dɛ hali n'an ye mayo ɲɔgɔnɲɔgɔnlen sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ an b'a don dɛ min bɛ ka feere Bamakɔ yan o da ka gɛlɛn a yɛrɛ ani nka ji ka timi dɔɔnin dɛ ladege minnu bɛ an n'an wasa duuru la cɛw bɛɛ tɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ fana o siɲɛ wɛrɛ an fana na mayo ɲini ka don n'o tɛ a sɔngɔ gɛlɛyalen don Bamakɔ yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn radio partenaire minnu sɔgɔlen don an na n'o ye Excellence FM ye ka taa se Star FM ma 92.4 Bamakɔ 90 Sikaso kɔnɔna na min ye radio Uleyi FM ye Tomiyankaw fɛ yen an bɛ olu ka radio Paris maaw fo ka Santoro ani Karantɛla radio Santoro k'olu maaw fo Miyangalakaw fɛ yen an bɛ olu fana fo k'u waleɲuman dɔn u ka radio so Bafula bɛ an tɛ ɲina fili n'a ka maaw kɔ Kayi radio Jigi ale ni radio Kodɔnso kɔni ninnu bɛɛ lajɛlen fo maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen ani sɔgɔma ani nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bi sɔgɔmada in na sabula an ka zɛgiliw u gayana Amara bɔlɔntan ye bi de i y'a ta n ka ɲɛ o i y'a ta n ka juguya o n'a fɔra ko bɔlɔntan banna ko jɔnni ye bi don Amari ye bi don Sinayogo ye bi don wa Mali sera an b'a fɔ n ko bɛɛ lajɛlen ma sa n ko o se hukumu kɔnɔna na min ye an ka samatasɛgɛw ye u ka bɔko fɔlɔ o tun ye kunungo ye min ye Bafanadenw ye n'o bɛ fɔ o ma ko Afrique du Sud ka ndulati équipe n'o ye Bafana ye an n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ stade kura min jɔra Korogokaw fɛ n'a tɔgɔ dara Amadu Gɔn Kulubali la premier ministre kɔrɔ de Côte d'Ivoire ala ka hinɛ la ndulati bannen Mali ka 2 min ye Afrique du Sud ale ka fu Mali kɔni an bɛ se k'a fɔ min ye groupe E ye o ɲɛmaaya o b'an bolo ni waati in na hali n'o y'a sɔrɔ an ni Namibi bɛɛ lajɛlen ye kelen ye kuru la an kɔni ka bi don ta ka ca ni olu ta ye sabula an ye bi 2 don olu ye kelen don aigle u ye ɲɛda 2 de yira an na ndulata in senfɛ koyi sabula min ye premier mi-temps ye anw m'an ka aigle dɔn yɛrɛ ballon bɛɛ tun ye sud-africains ta ye wa ala farala an kan olu ye ngɔyin sɔrɔ n'o ye penalty ye u ka Persi Tau ale y'o kɛ nanalen fana ye min ye Jigi Jabate Jigi Jara a y'i jɔ a jɔyɔrɔ kunu Jigi a ye jigiya baara kɛ kunu kosɛbɛ ale kɔni ni Amari olu tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ don u ye ballon fɛn ta ka di u ka ko l'homme du match u y'a di Dudu ma nka anw kɔni bolo Jigi de n'a kun ka kan anw fan fɛ kɔni nka i b'a sɔrɔ est-ce que gardien sen bɛ ale fɛn u b'a la u filila u kun kan ka di Jigi de ma Persi Tau ka penalty tɛmɛnen kɔfɛ an taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sa an seginnen ka bɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Mali joueur ye ɲɛda kura da koyi ɲɛda kura o sɔrɔla mun fɛ coup franc dɔ de sɔrɔla sa min ye Kita Dangelen ye n'o ye Seku Koyita ye ale ye camancɛ bolo k'o gosi n'o ye sanga 40 na ndula in k'a bɛ segin ka bɔ Amari tun bɛ yen ale girinna ka d'a kan k'a fili celu kɔnɔna na Mali ka kelen Afrique du Sud ale ka fo ka jeli kɔlɔsiba ma foyi ye ni Jawara ɲɛ tɛ sanga 6 o kɔfɛ Lasina Sinayogo ale nana dɔ fara celu kan tuguni ka 2nan don o ye Mali kɔni ka kɛnɛ k'a ka se sɔrɔ sa 2 ani fu Bamakɔ kɔnɔna na yan denmisɛnninw olu bɔra ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ min ye sifinw ye u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ndulati an bɛ se k'a fɔ ko a fisayara sabula a y'a to Mali a ka se ka don nka Amara an bɛ min fɔ Coupe d'Afrique yɛrɛ Mali ka taali la bɔli o bɔli siɲɛ fɔlɔ Mali kɔni ka batili ye nil de ye wa nil min bɛ bɛɛ lajɛlen hakili la o ye ani Angola ye min kɛ 4-4 nin ma diya nin don dɛ Kanute ninnu bɛɛ tun b'a la Seydou tun bɛ yen min ye a tɔw ye u bɛɛ lajɛlen y'u fasa fili o y'a sɔrɔ ninnu kɔni tun ye 4-1 k'anw na sa olu yɛrɛ kun hakili latigɛlen o ni kan ka mun ye sanga tɔ tolen 15 ye Seydou Bilen ninnu wulila k'u jɔ ani Kanute ninnu Ferdinand Umar Kanute ninnu an b'u fana fo u fana y'u seko kɛ n'i ye kunun ndulatan ta k'a lajɛ sa Mali kɔni bɛɛ lajɛlen ma dɔn k'a fɔ a ye ɲɛda 2 yira nka baara kan ka kɛ équipe kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ i Bissouma donna ka bɔ premier mi-temps na maa si ma dɔn k'a tun bɛ terrain kɔnɔ wa min ye Alu Dieng ye ale fana m'a yɛrɛ sɔrɔ nka komi ndulatan daminɛ don
an b'a fɔ an ka denmisɛnninw ye ani an ka dege karamɔgɔw ye u ka a lajɛ olu b'a ɲɛdɔn anw ye olu ka baara don u k'a lajɛ hali bi équipe kɔnɔna na baara a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ ale Coupe d'Afrique kelen hukumu kɔnɔna na sa kunu Burkina ale fana ye se sɔrɔ Mauritanie ka 1-0 min ye Namibie ye ale ye wasa don Tunisie la o kɛra 1-0 ye Mali ale ye se sɔrɔ Afrique du Sud ka 2-0 bi nɛgɛ kanɲɛ 17 Maroc bɛ don tulon na ale ni Tanzanie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 sa min ye Congo ye ale ni Zambie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min mana bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa an na tila ka olu da maaw tulo kan an ka supporteru i b'a dɔn k'u kun bloquelen don Côte d'Ivoire préfet bɛ Korogo ale kungo ko fɔ an ka siyɔrɔ ɲini an yɛrɛ la walima an bɛ taa hôtel min na an k'o fɔ ale ye ou n'an donna an bɛ taa église ka match lajɛ dɔrɔn an bɛ bɔ a ko ma ɲɛ min kɔ Sunjata taamana kunu a bɔra Bamakɔ yan ka t'i kunda fo Kajanakaw fɛ yen ka n'o ye ministre des sports ye ka taa ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a yɛrɛ ka fɔ la min ye CAF mɔgɔw welela tulon labɛnbaw olu fana welela Côte d'Ivoirekaw welela kibaruya labanw na Amara ko k'an ye siyɔrɔ sɔrɔ supporteru yɔrɔ sɔrɔla u bɛ se ka taa jigi yɔrɔ min o fɔra Côte d'Ivoirekaw ye u y'an to an ka tɛmɛ an ka don sabula u kun y'o de fɔ an ye ko an kun ye yɔrɔ min yira k'a fɔ k'an bɛ taa an daga ye kɛnɛ kan k'o ti bɛn soit an bɛ dɔ fɔ mɔgɔ dɔ fɔ min b'a fɔ ko an bɛ taa jigi ale fɛ yen walima an bɛ hôtel dɔ ta walima so dɔw bɛ yen u kɛlen ka so dilan olu so dɔw n'an bɛ taa jigi o kɔnɔ nka an ye min mɛn kibaruya laban na supporter minnu yɛrɛ bɛ yen ko yɔrɔ de sɔrɔla an ka mɔgɔw bɛ se ka taa jigi yɔrɔ min na u t'an dulata nka u ye kunu match jɛ parce que n'olu bɛ terrain kan a kun filima tɛ maa minnu bɛ Korogo kɔnɔna na ni supporter minnu sera ka taa n'u yɛrɛ fanga la olu de kɔni tun bɛ yen an b'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn wa halisa ale supporter ko in na u y'a jira k'a fɔ minisiri a ka kibaruya di la a ko wari min farala ɲɔgɔn kan Téléthon na ko sefa wari 1,138,000 k'u y'o de sɔrɔ Téléthon na ko nka k'u sera ka min minɛ u bolo la wari la ko o ye 1,127,000 ye ko 1,047,000 ko donna transport la ka bɔ Bamako ka taa Korogo ko wa ko min ye wari tɔ ye ko a bɛna kɛ ka église ka séjour de supporter ka séjour kɛ ka église to yen ko fo ka taa se min ye coupe ale finalement o kɔrɔ wari min b'u bolo u bɛna baara kɛ ni o de ye Amara an kun y'a fɔ kunun ko min ye Asimi ye a ye présentation de vœux kɛ présentation de vœux senfɛ Asimi da tura ko caman na ko minnu bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen kun b'a dɔn k'a fɔ ko olu kuma ŋunuŋunu bɛ fɔ kuma caman Mali ni Faransi cɛ o gɛlɛya ko kumaw la min ye Asimi ye a y'a bara ci an ka maakɔrɔw ɲɛna kuma in senfɛ sa a fana y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ min mɛn kuma bɛɛ dɛ ko o de ye temps ye min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye Asimi ye a kɔni ye kuma in fɔ a ko olu yɛrɛ u ye wulikajɔ minnu kɛ u ni Faransi ye ɲɔgɔn sɔrɔ minnu kɛ ko minnu kɛra o ko hukumu kɔnɔna na maakɔrɔw an'olu ka samɛ foli hukumu kɔnɔna na Asimi ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Parce que jamana bɛ yɔrɔ min na sisan fɛn saba de don jamana ɲɛmɔgɔ jamanadenw ani jamanajugu donc jamana ɲɛmɔgɔ n'aw ka jamana bɛ k'a ta ye a bɛ kɛ jamanadenw sago ye ani jugu bɛ kɛlɛ hali fitiri o ye jamanadenw ye ni jugu bɛ jamanadenw sɔrɔ ka foro kan u bɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɔni a wele u ka ko banni ni jamana ɲɛmɔgɔ fana jamanadenw sɔrɔ ka foro kan jugu bɛ dɛsɛ an b'o de kan maa min na fanga yɛlɛmana u 2020 yanni an ye jamanadenw bila k'u ka sigi fɔ ka concertation min b'a to jamana transition bɛna sigi cogo min na a bɛna mara cogo min na gouvernement bɛ sigi cogo min na donc hukumu kɔnɔna la Faransi président kelen jamana wɛrɛ président fɛ k'a mago bɛ ne la donc o tɛmɛna n ka directeur cabinet fɛ donc o jamana in o président de ɲɔgɔn sɔrɔ ko Faransi président mago bɛ ne na an ka mago bɛ na a ka mago bɛ na n ko basi t'a la effectivement an ye ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na an ye foli bila a ye ko jamana ko tɔgɔ de an ko non mɔgɔ bɛ sigi a fɔ la n'u bɛnna mun kan wala baara bɛ k'o kan a ko mɔgɔ saba b'ale bolo ko mɔgɔ saba olu ka mɔgɔ ye olu ka ɲi dɔ bɛ se ka kɛ transition président ye dɔ bɛ se ka kɛ premier ministre ko bon n'a sɔrɔ ne bɛ se ka bɔ olu mɔgɔ saba déclaration kɛ dɔrɔn olu mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ dɔrɔn président premier ministre o bannen quoi non o kuma t'a la jamana dɔw bɛ sigi a fɔ la n'u tilala o mana bɛn mun ma an bɛ baara k'o kan hakili b'a la a ko ne ka sabali ko n'i tun bɛ kuma fɔ IBK ɲɛna a b'a k'a bɛ taa miiri k'i b'a to miiri la fo IBK taara ko ne k'o dabila ne ko o kuma t'a la dɛ jamana dɔw bɛ sigi a fɔ la n'u bɛnna mun kan an bɛ baara k'o kan an ma ɲɛ kuma na a taara ka sira fɛ an sira fɛ o tɛmɛnen kɔ jamana wɛrɛ bɛ yen o fana jamana ba u ka lasigiden nana k'a fana mɔgɔ bɛ na o nana ni tɔgɔ fila ye o fana olu ka mɔgɔ ye ko n'an bɛ se ka kelen kɛ président transition ka kelen kɛ premier ministre an kumana an ma ɲɛ la o fana bila sabanan an ni CEDEAO ka discussion négociation gɛlɛyalen yan
Ghana président a invité Ghana a donné ministre Wakili Kundu ani nga directeur cabinet ani nga conseil do entre Ghana dans les anciens Ghana an ya sera président nuni ka malia la hala fu mato sera en famille to komina mato ngale nu sera sabati to komina entre ces président ma maninga kono jeno se golonde gala do an fa nya fa na ako kan na ilale ma an ngana lima to kan na ilale ma de ko afra kan mo do to ko ka mali président de international an mo to ko di an mo to ko di asaka tikito ko fa ko mam namna nyuma da mena do na kana kunno ko ko be kan sija kunno ko no ko kan kunno ko karsa ne rede be transition ke gela no la me mina kunlo no fo man be fa na muna france na ga mo jona bam na to ko fo ni mo ko mi atla mi wado mo mudu olu no ga mo ni mo be be vila mali kono bini shimasa ni be be bolo mali kono france na ga mo saba o jamana ba ona ga mo fa sidao olu no ga mo no ko bela ngol mali jamana ga mo mali ga mo ko joni bela ona ma jo anjoro la wanga jamana nyami ga dama o ka fana ba fana la buka ga famia tintin blim tintin anga jamana ka ka masakoi sa be ga mo ko sakoi fo mali on ka son aka putai kwa mun be do ko ko no ka boko no mo ko sitana ko molen ko gadu molen che ga uche mai unu ga na faso sralla unu ga na ni mo ko mo ko si jamana mali kuna abu ka baragade abu ka barade de rata kaka molen do ko boski mato molen na ni sa sa to mina donc nya manya fodron ka dan yoro de ka molen ga digu menge ka fo akana fili tin ko lable na bi ko ga jija akake molen ga la tege ko na ga la ni ko na mato mo ko tege molen tege mo ko sa ko o te mo bla molen ka mo bla molen mun te molen ga la ni sabati mu mo ko mi jamana wada kuna lu ga la ni sabati président Assimi ni ale ka laseli ko min ye malien an yɛrɛ kan jija an ka jamana an ka a ɲuman ɲini maa ɲɛnɛma min bɛ sigi a kunna o ka fisa ko ni kɔkanmɔgɔw ye maa sugandi Amara président ka kuma in a fɔlen kɔfɛ min ye jamanadenw ye an y'olu fana kuma ɲɔgɔnya jamanadenw ko k'u ye jamanakuntigi k'u y'a ka kuma mɛn u ye min fɔ ka fara Assimi ta kan ka kɛ ni nin waleya in ye an ka jɛ ka malien dɔw lamɛn. président ye déclaration min kɛ samɛ fɔli kɔnɔla la mɔgɔ k'i bɛ Maliko la k'i ye hakilitigi ye a ye bɛɛ lawasa a ye bɛɛ nimisi lawasa fo k'a dama tɛmɛ bɛɛ b'a kalama jamana bɛ cogo min na bi Kidali mina la a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ mɔgɔ ko i tɛ nin kuma nin kɔfɛ kɔni hakilina wɛrɛ de b'e la ne tɛ a ye hakilisigiba de di jamanadenw ma donc hali bi u bɛ taga bolo min kan u kana jɛnkɛ u kana jɛnkɛ wa u kana changer a ye fɛn fɛn fɔ jamana ka ko la a ye ligɛsɛ de ko ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ min ye a ye kuma min fɔ a kuma ɲɛna fo ka dama tɛmɛ a ɲɛna fo ka dama tɛmɛ ni mɔgɔ ko k'a ma ɲa o tuma o tigi tɛ maliyɛn ye n'o tɛ ni ka fɔ maliyɛn ɲuman bɛɛ yɛrɛ k'a ko président ye kuma min fɔ sɔrɔ a ye ligɛsɛ de ko a kumana ka mɔgɔ la wasa a kumana cogo min fana la a y'a bɛɛ fɔ bamanankan fana la fo ka taa ban a ye kuma min fɔ sɔrɔ a ye ne hakili sigi fo ka dama tɛmɛ parce que bɛɛ y'a dɔn k'a ko faso jɔrɔ bɛ a la faso ɲuman don kuma min bɔra da kunu ni n'a fɔra k'a ko bɛɛ b'a kɛ ale ta kɛcogo la sabu an bɛ dingɛ min kɔnɔ sabu an bɔra dingɛ kɔnɔ a mɛnna mais pour le moment an ka ninnu to yen u ka continue u ka baara la o de ɲɔgɔn tɛ. président ye kabini a nana jamana kɔnɔ maliyɛn bɛɛ dusu sumana ne nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de a ka kun kuma in na san joli an bɛ nin ko in na walayi mali yɛrɛ de sɛgɛnna kojugu ne a ye lafiya di mali ma a ka d'an ye fo ka dama tɛmɛ anw den b'a walayi hakilina min b'a la ala kana a changer a ka sabali ni sabali la i bɛ hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ ka kuma minnu fɛn bɛɛ fɔ a kana a si lamɛn a ka baara kɛ n'a hakilina ye dɔrɔn. alhamdulilayi jamana basigira dɔɔni parce que ka da kan n ka mɔgɔ minnu ma ka sa waliden minnu ma ka sa caman bɔra a la quoi yɔrɔ dɔ o y'a masigi a ka ko la quoi hali bi ala k'a ka ko t'a ɲɛ ne bɛ min fɔ maliyɛndenw ye nɔ hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn o de ka di anw ye wa sɔrɔsi ninnu an k'u dɛmɛ jugu bɛɛ la ne nisɔndiyara trop fo ka dama tɛmɛ an ka maaba minnu bɛ yen nɔ olu y'a barika da jamana ye nɔ ko ala ka maa ɲuman bila mali kunna nɔ ne ala ka maa ɲuman d'a ma an bɛ ala fo k'a barika da o la. an bɛ ala fo ka ala barika da o la nin ye jamanakuntigi ale ka laseli ka kɛ ni min ye maa minnu bɛ bi ni waati in na
ni olu kɛlen ka a fɔ ko f'u ka jamana in bila a sen sabara kɔnɔ olu ka waleyaw ye amara n'an tilara o la an ka kibaruyaw la fana an ka maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka degun sɔrɔ ko faransi ye sariya dɔ ta sariya min n'o kɛlen don kɔni ka kɛ gɛnni yɛrɛ ye k'u bɛ ka maaw gɛn ka bɔ faransi dɛ dɔw bilara Algérie kɔnɔ ka na n'olu ye Turkish ko fana nana ni dɔw ye maaw y'a yira k'a fɔ ko degun min b'u kan hali Sénégal yɛrɛ ko olu fana ka jamanaden dɔw ko olu fana gɛn bi in na ko passeport min ye carte biométrique ye n'o b'i bolo k'a sɔrɔ i ka passeport kɔnɔna na visa donnen t'a kɔnɔ ko visa b'i bolo papier de la ko faransikaw k'u b'i fo ale kan ka bɔ yen wa min ye carte biométrique ye Sénégalika dɔ y'a yira k'a fɔ ko ale ka carte biométrique tun b'a bolo min y'a ka passeport tun b'a bolo ye n'o y'a ka passeport français ye k'u y'ale gɛn k'ale lasegin ka na Dakar wa fana min ye an yɛrɛ ka maliden dɔw ye u y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko sɛbɛn minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ d'i ma faransi ni Mali papiyew bɛ i bolo f'i k'i jija de sisan i ka passeport sɔrɔ i ka visa sɔrɔ n'o tɛ ko sigi kɔni ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ malidenw ma n'Ala sɔnna a ma a dɔw ye laseli kɛ waati kurun kama an ma se ka a bɛɛ lajɛlen télécharger ka a bɛɛ bɔ fɔlɔ mais tile kɔnɔna na an nana se ka dɔw sɔrɔ procureur min bɛ kiiriko kunna n'o o procureur k'a fɔ cybercriminalité procureur ale ka baarakɛyɔrɔ la sa u y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Adama Ben Jara ale kun welela k'a ɲininka yaasa min ye a ka kiiriko a bɛ se ka lajɛ ko kura ye cogo min na u y'a yira k'a fɔ ko kumaw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye Adama Ben Jara ye k'a seginna ka taa kaso la tuguni a yirala k'a fɔ ko lamɛnniw kɛlen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko jaabi bɛ se ka di nin weleli in na n'o ye a ka appel min kɛra a ka avocatw fɛ k'o jaabi bɛ d'u ma nin kalo in tile 19 o kalo tile 19 sa yanni o cɛ u y'a lasegin ka taa Keyorobakaw fɛ yen kunungo fana an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Arasbachi ye ale fana tun bɛ bɔgɔ jeninen kan a welela ka n'a ɲininka min ye chambre d'accusation mɔgɔw olu tun y'a yira k'a fɔ ko Arasbachi k'a bɛ se ka bila nin waati in na ale min ye CDR maaw ka collectif pour la défense olu ka kumalaselaw ye min ye procureur ye ale ka laɲini ale ni jamanadenw ka laɲini olu bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa u tun y'a yira k'a fɔ ko Arasbachi bɛ se ka bila nka min ye cour d'appel ɲɛmaaw ye procureur général ale kɔni ko ko petu ko Arasbachi k'a tɛ se ka bila ko k'a to kaso la fɔlɔ nin waati in na n'i ye ko in ta k'a jateminɛ Arasbachi ale minɛna mars kalo tɛmɛnen de kɔnɔna na salon mars kalo ka taa n'a ye Lafiyabugu commissariat la o y'a sɔrɔ ko u y'a yira k'a fɔ ko a ye kuma dɔ fɔ min ye ASMA CFP olu ka conférence nationale sabanan senfɛ ko Arasbachi y'a yira k'a fɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ Bube ala ka hinɛ a la ko ale fara de k'a y'a yira fana k'a a ka kuma k'o bɛ tali kɛ fɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka na ni degun ye ko wa fana k'a bɛ se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana fana ma o de hukumu kɔnɔna na sa ko u kɔni y'a ta k'a bila kaso la a ka kow ko olu bɛɛ lajɛlen na ɲɛdɔn don nataw kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma bɔ nin ko in na nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min camion dɔ ni o ye donibata camion ye ale kɔni falen minɛnw na ale jenina Marakalakaw fɛ yen min ye jagokɛla minnu bɛ dire kɔnɔna na olu de kun ka camion don camion in kɔni kun taara doni caman de ta n'o ye minɛnw ye jagominɛnw bɛ a la da dumunifɛnw bɛ a la kilomɛtiri damadɔ a selen Marakala de sa a bɔtɔ dire k'i kunda Bamako kan min ye camion in kɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen jenina maaw y'u yɛrɛ ɲininka sa mun de y'a to ni nin camion in jenina ɲɛɲini bɛ ka kɛ a ko la sabula a n'a kɔnɔ minɛnw bɛɛ lajɛlen de jenina maasini ni kɔni ma to ko in senfɛ nka sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔ motow sanfɛ olu fana taara bin dugu dɔ kan n'o ye Tagalakaw ye ale bɛ Tina Hama o commune kɔnɔna na Ansongo mara la u y'a yira k'a fɔ ko bamaciwale kɛbaa ninnu kɔni ye 5 don fiɲɛ na dugu kɔnɔ minɛn bɛɛ lajɛlen u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ min ye baganw ye u seli kɛra fɛn fɛn u taara n'o ye dugudenw y'a yira fana k'a fɔ nin waati in na min ye misi belebeleba 3 u taara n'o ye u bolo u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in na Tasigakaw fana fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ Ansongo mara la k'u kɛlen don ka taa janda maaw ye kungo kɔnɔna na ye camion minnu bɛ bɔ mena ka k'u b'u kunda Ansongo dugu kɔnɔna kan k'u bɛ k'olu bila u ka segin kɔ bamaciwale n'i ka wale kɛbaa ninnu kɔni ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen taara ka di finitigiw ma don nataw kɔnɔna na min ye dugudenw ye olu sago ye wuli ka jɔ ka kɛ a ko la Bafula bɛ commune kɔnɔna na ko tasuma kɔni n'o ye kungo tasuma ye ko o ye tiɲɛni kɛ kɔfɛkaw fɛ yen kɔfɛ olu kɔni ka misiw sirilen misi 7 o taara fɛ sɛw maaw ka minɛnw min ye forow ye ko olu bɛɛ lajɛlen jenina koyi dugudenw y'a yira k'a fɔ ko maa ni ma to a la ko nka ko tiɲɛni min kɛra k'a barika ka bon o de la u bɛ ka welelima da kɛ sa yaasa baɲumankɛtɔn ni maa ŋaniya ɲumanw bɛ se cogo min na ka ninnu dɛmɛ maa minnu ye degun sɔrɔ nin kɔnɔna na Mayina maire ale yɛrɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma sa
yaasa u k'u hakili sigi sabula tasuma ka kasara a bɛ ka caya kosɛbɛ nin yɔrɔ in na yɛlɛmanikaw olu fɛ yen ko olu ye commissariat kura sɔrɔ Madi Kama ni ale yɛrɛ ye colonel de sapeur pompier n'ale ye yɛlɛmani préfet ye ale tun bɛ a ko kɛnɛ kan yɛlɛmani dugutigiw kafotigiw ale ni tɔn ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nin kɛra nisɔndiyaba ye nisɔndiya min na a bɛnna u ma kosɛbɛ sabula yɛlɛmanikaw olu ka préfet ale fana timinan ka di kosɛbɛ ko ninnu na min ye lakanako ye nin bɛna na taa dɔ fara u kan u ka dugu bɛ se ka lafiya cogo min na préfet ani dugudenw ani kabilatigiw minnu bɛ burɛmu kɔnɔna na olu farala ɲɔgɔn kan k'u ka lajɛ naani na k'o sigi sen kan lajɛ in kɛkun kun ye min ye sa ka se ka dugudenw hakilina dɔn baaraba minnu bɛna na kɛ u ka jamana kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko min ye dure yɛrɛ kɔnɔna na sa ko burɛmu yɛrɛ kɔnɔna na sa ko u kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko u ka lakana ko o de kun jɔrɔnaba bɛ u la nin waati in na u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye fɛɛrɛ ni dabali o ka sɔrɔ yaasa olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na wa min ye direkaw ye u y'a jira burɛmukaw ye u y'a jira k'a fɔ ko baara minnu bɛ sigilen sen kan sa k'u k'a lajɛ u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na olu yɛrɛ lafiya bɛ se ka du kan cogo min na u fana sen bɛ se ka ye jɛgɛ fɔ olu hukumu kɔnɔna na cogo min na halisa an ka kɔkan kibaruyaw la sa an b'a da mɔgɔw tulo kan k'a fɔ ko min ye Union Africaine ye ale ye welelema dabila sa ko jamanaw bɛ se cogo min na ka dɛmɛ ta ka don Israël ko in ale ko hukumu kɔnɔna na Nigerkaw fɛ yen ko min ye jɛkulu marafatigi lakodɔnbali n'o ye criminel ye ko o jɛkulu 5 kɔni olu sera k'u bolo da u kan u ka dugu kɔnɔna na Burkina Faso kaw fɛ olu kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ se ka ɲɛsin baarakɛbaliya ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n'u tɛ tigɛ cipa kɛ ko u bɛna fɛɛrɛ ɲini olu la min ye Laginɛ ale ka maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ tasuma jeni min kɛra u fɛ yen ko CEDEAO ale ye dɛmɛ ta ka don olu ma Turkikaw fɛ yen Somali ale jamanakuntigi denkɛ min tun bɛ yen k'u ye ale bila a si kaso la sabula ko a ye maa fa siraba ka kasara o la Nations Unies ko n'Ala sɔnna a ma ko u ka sɔrɔdasi 2000 n'o ye maintien de la paix ko olu bɛna bɔ Kongokaw fɛ yen ko bɛna k'a maa fɔlɔ ye maa minnu kan ka bɔ yen ko sabula u y'a jira k'a fɔ nin waati in na degun caman bɛ olu kan min ye Burkina Faso ye k'ale ye misiliw fana sɔrɔ misili minnu ni u bɛna kɛ yaasa ka se ka u dɛmɛ u ka baaraw la kosɛbɛ halisa kɔkan kibaruyaw la Niger ale premier ministre an'u ka jamana ɲɛmaa dɔ olu bɛ Irusilakaw fɛ yen taama na nin waati in na taama min senfɛ sa u kan ka tali kɛ baaraba minnu bɛna kɛ u n'o ye Irusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɔra u bɛ taa Serbi Iran bɛ a la ka taa fara Turki kan yaasa u bɛ se k'u bayɛlɛma cogo min n'an segira ka na yan DIRPA ɲɛmaa ale ye kunnafoni di kɛ n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye baaraba minnu kɛra sɔrɔdasiw fɛ san tɛmɛnen in na a y'a da don o bɛɛ lajɛlen na k'o fɛsɛfɛsɛ maaw ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye lakanako ta nasira fɛ dugudenw ani jamanadenw olu kan ka u cɛsiri kosɛbɛ yaasa min ye baara minnu bɛ sen na olu bɛ se ka sinsin cogo min a y'a jira a ka kiimɛliw senfɛ ko min ye u yɛrɛ ye min faamu nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na sisan o ye k'a fɔ bamaja wale kɛbaw ni ɲuga wale kɛbaw kɔni mana wuli ka jɔ kɛ cogo cogo Mali armée ale b'i jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa ka se ka o kow bɛɛ dansigi o kow la ko san tɛmɛnen kɔnɔna na min ye armée a sera ka baaraba minnu kɛ Kidal minɛli kɔfɛ Ber Tessalit Agalog fo ka taa se biennale ale lakanani ma kalata min n'o ye référendum ye k'u sen yera o fana na ko bi fana ko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ sɔrɔdasiw olu ka gun kɔnɔna na polisiw fana nana far'u kan ani sapeur pompiers ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen yaasa malidenw olu ni bɛ se ka lafiya cogo min colonel major Sulemani Danbele a y'a jira k'a fɔ fana ko baara ma ban ko min ye baara tɔ k'o bɛ kɔ k'o ye jamanadenw ka lakana bɛ se ka sabati cogo min sɔrɔdasiw olu ka se ka se yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko nka a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ u ka armée ale dɛmɛ a ka baara la sabula olu tɛ se ka fosi kɛ ni armée ni jamanadenw olu ka dɛmɛ tɛ kunnafoni ɲuman ko maaw ka sɔn ka olu di ko wa fana ko min ye degun minnu b'u ka dugu la u ka se ka olu fɔ fura bɛ se ka sɔrɔ u la cogo min na ko armée ko maliyɛnw ani malidenw bɛɛ lajɛlen de ta don olu ka baarakɛla minɛn de don wa olu bɛ yaasa min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na basigi ani lafiya bɛ na cogo min na an ye min sɔrɔ sɔgɔmada in na kunnafoni kunfɔlɔw la o ye ne ka da aw ma Amara an bɛ club Kasim Traoré mɔgɔw fo sabula u bɛ wuli ka jɔ la carte ko n'Ala sɔnna a ma an nana u ka carte ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamuya bi ndolati 2 de bɛ yen ndolati fɔlɔ o ye Maroc ale ni Tanzanie ye o bɛ kɛ 17h min ye Congo ale ni Zambie o ye 20h ye o ndolati ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a bɛ se k'aw ka jeu pronostic ko la minnu gagnera n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ midi tɛ midi an na mɔgɔw ka jaabi d'u ma bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na min ye kunu Mali samata sɛgɛ o don cogo ɲɛna tulon na sabula ballontan fɔlɔ o ye bi ye n'i ye bi don a bɛ fɔ k'i gagnera an b'a ɲini u fɛ sa dege karamɔgɔ majɛ minnu yera baara la a ka se ka olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan équipe a ka se ka san sɔrɔ don nataw la a k'an bɛn waati wɛrɛ